Kine ite sigisa ha ebi ya fone ko sare la ka cheni be ko ere bi yala la kuma be no gunte yala la we no gunjole me da do ho abana bo mi kuna wolo bi convocation flé meta di sarema sare beta di sarema foka sare sa ati wali din fo yesira kamble nkaba ise kabi akungo fo yo bana wallahi odon wa ni toro al ni na tolo ni aga kuma fo meshiri nyana meshina na ne bla fo dala no sare yake che kamile ngoro do te miri sare tukoro bato be sega nyebo kine fidini fe tuko di sa ngakine ni bana ikepe beta sisa meta convocation di sarema fafi fe penala te ali ni yesare sara foka jiye wule na mata boge pala na ka fonite kina ibine don sa amido kina eka kokoni ali eba wallahi na isra de nye ne ba datugo o banaw ngonye jibiri de wole jibiri ko maka son tike ka dia o kanu ko koi allah akibaru kine isiga ni mama na ne ba fo ko mbora ko ntarachila mofo yamewa na la sona ma na isra de nye ble ka fonye meshibo ntike ko nana o banaw at alini anta fo blen ani gendarmerie nationale le ba fo ante blen ote ikepe abena la che ikepe mena Allah Aba jeli sare Zara comment tu vas? Ça va? Oui, ça va. Saisis tes gants ici. Ah, Zara. Tu es quand plata? Avec tes godis. Ah. Il fama. Voilà, donc saisis gere. Wa akai tanta. Ina bona. Wala ina na boila. Ah, Zara flesa. Agera fama sa. Sala ni titi metu anga kare gonna na. Memi fi. Kabi aga muso nga mariage. Kabi no temana. Neti se ka tableu. Omega titi ara o masita. Ai tiba tia. Maria zike oro ina zigri chemogo de ndadu kumala e. Odunga yo ya be nyokon ko. Ai ale flata sunguru tige yoro de wuluma zigri dala to be sunguru tige la kuma be. Chere la. Zigri dala bele. Agera tugo di ça va? Wale, ça va. Komi nga anniversaire kan ake. Ni moyena samedi minani. On ya yiga stat. Tellement ye voir anniversaire, anniversaire ga tan ni anniversaire sun. Azara. Komuru iba turamaga siba so sare jo turamaga dagatigi sara i comport Zara jeli sare ni takara ne be fega ne doroni fasada kan na ni tirmiso ni shi fasada Zara ega anniversaire ngori akuma teke Bamako mbado ye mogo me ibo ke ayi mo kiyere na temera mina kado do kiye gezner mo de ga eche ka filiga na po Zara no wallahi quartier ngono ya bugotini fefe be akata santan duruga ta bla samugan flala ne tigale lo apela ndale mberi la ngani taraso tibika photo do chima ma blanga statika me ka stati beta fo 570 la para pana obekieza hata katiki flesa Zara ngo eka koka pule chukuna ala ribano odo yaye assalamu alaikum ne kramo mezewa kramo ai Zara sigi me sigi ora me kramo masoma o dabla sa come chukuna ate fole kungo awo sare ibunya fle na teki mabashi na msega nyogon suro fangala fangari wa karamo sare ni mina sa kuma tini ne cheble mu akaita Zara ai karamo wenze o banaw ega haketo ai nete masi force blin jena tike ngono kuy ini fama o de beta force nete blin ameta fa cour suprême na ni diata ai Zara Zara niamene dengo ibitola jila de ni fangala taka me mo ni si nyogon te fangala taka me mo ni si nyogon te ni si nyogon te ka nyuma ka pourquoi pas itana fangala
Avec Kumara, avec Zara. Pour que nous fasse, on s'en fait la femme. Convocation de la femme au dîner. Et tu l'as dit la femme aller y remettre. Aïe, tu l'as dit comment gueuler. J'ai dit comment gueuler. Oh, j'ai dit. Ça comment gueuler. Mais c'est ça, nous sommes monnaie là. Abado ça. Ne bena abado la canila. Karamogo wenzen. Ne mukele ne kila ni bina convocation dia. Mi keta do inala ni kila chelala. Karamogo wenzen. Ni mɔgɔ y'i bonya i k'i yɛrɛ bonya. Ne de ye n yɛrɛ dɔgɔya sa. I ye ne dɔgɔya wa i yɛrɛ dɔgɔya. Ayi a kumaden banna. N bɛ min f'i ye sabali dɛ sabali kɔrɔ ka ca. Wa n tɛ sabali nin ko in na ko i sara. I tɛ sabali. Ni tɛ jɛn ni maa si ka malobaliya ye maa ka malobaliya ta k'an denmuso fitinin sɛgɛrɛ n tɛ jɛn n'a ye. E denmuso jumɛn. E ni ala cɛ k'i ne sela sunkuru tigɛ ye fɔlɔ wa. Cɛkɔrɔbatɔ bɛ taa k'i ne sunkuru tigɛ e ni ala cɛ o ka ɲi. Zara. Karamɔgɔ wɛsɛ o kelen ni kɔni o tɛ sare jogo. O tɛ sare jɔn jogo ye. Cɛkɔrɔba minnu bɛ sunkuru tigɛ kare kɔnɔ yan nɔ an k'olu dɔn. Sabali sa sare jogo wa dumuni safunɛ wulu tɛ e b'a fɔ ne ye wa. Ayi. Est-ce que kini tɛ tɛmɛ san 12 kan sare kiminikɔrɔtɔ bɛ to ka taa sira da ɲɛ n'o bɛ bɔ ekɔli la k'ale b'o fɛ est-ce que o tɛ kɛ. Zara a fɔ karamɔgɔ wɛnsɛn ne tɛ fɛ ko sugu dɔw ka tɛmɛ i ni ne ni ɲɔgɔn cɛ. O dun bɛ tɛmɛ ni ɲɔgɔn cɛ dugu. Ayiwa ni mankan maloya t'e la mankan maloya bɛ ne la. A maloya tɛ ne na koyi. E yɛrɛ tɛ karamɔgɔ ɲuman ye. Y'o fɔ. Ne bɛ min kɛ kine la sa kine tɛ ne den filan bɔ wa. Pour kelen de to e b'a lajɔ ekɔli ta sira la. Jɔn y'a lajɔ. E de m'a lajɔ wa. Karamɔgɔ wɛnsɛn i ye n tɔgɔ ci ala k'i tɔgɔ ci. O tuma kine bɛ fili e ma wa n ko kine de ko ne ma ko sare. Karamɔgɔ wɛsɛ kine de y'a f'i ye ɲɛna ko sare de bɛ to ka taa sira d'ale ɲɛ. Kine yɛrɛ da de y'a fɔ ne ye ko sare de bɛ to ka taa sira d'ale ɲɛ k'a b'ale fɛ. Kine de y'o fɛ yen. Ne ko n ko sare jɔ ko sare. Sisan karamɔgɔ wɛnsɛn ne bolo ko in ye adamadenya de ye. Ni wuluya ko b'i kɔnɔ an k'a kɛ wuluya ye. Baasi tɛ. Ne b'a dɔn e ye wulu de ye o. O de b'a fɔ ko wo. Problème t'a la an k'a kɛ wuluya ye. Awɔ ayi a banna ko e y'a nin banna o. Den ko ne b'i bonya hali k'i sen bɔ nin ko la. Nin banna sare i b'i da ne kan sa an bɛ taa fanga la. Bon n'i tɛ taa fanga la o tɛ problème ye. Gendarme min n'i ta i ka kulusi bobara ma yan a bɛɛ n'ala cɛ fo fanga la. Awɔ. Ayi Zara a bɛ s'o ma. I taara gendarmerie mun na. T'a f'u ye ko ne sare ko ko n tɛ taa bi n tɛ taa sini. E bɛ tile ba jɛnɛya la i ka karamɔgɔ so kɔnɔ. Sare o ni ko mɔgɔ molobali de. Ne kɔlɔsi bila ɲɛ ni n'i tigɛ la tunu. Ni m'o labɔ dɔrɔn n'i tigɛ la tunu. Ala tunu. Fɛn bɛɛ ni ala n'a kira cɛ sare. Ala tunu. Ala tunu. Sare ka e lebu o man di ne ye nka i bɛ fɛ k'an bila ko la ko min tɛ fɛ ka ko min kɛ a la diɲɛ kɔnɔ bilen. Walahi Sara. Sabu n ye baara jugu kɛ da. E bonya kama ne tɛ fɛ ka ko dɔ kɛ karamɔgɔ wɛnsɛn na. Sinon i ka molobaliya i b'a kun tɛmɛ ka bɔ ne. Ne de ye maa molobali ye. Karamɔgɔ wɛsɛ. Ayi sare awɔ ne ni maa molobali de bolo. Bon problème t'a la sa. Nin dɔrɔn de la ne nana ni convocation ye. Bon convocation filɛ ni ne kɔni tɛ taa dun. Awɔ a ka di ne ka ne lamɛn. Komi sisan nin ko in bɛ cogo min na tantɔ a ka di ne ka taa kine nɔfɛ ka na n'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ fili nin kelen jamu tɛ sare dugu kɔnɔ. Zara a to yen ne tɛ n yɛrɛ rectifier ye koyi e yɛrɛ k'a jateminɛ kine den wolobali. I tɛ sɔn o ma. Ayi an k'a kɛ sa ne bɛ sɔn o ma ne bɛ mun de kɛ kine la. Sare jɔn tɛ sɔn. O nɔ Bamakɔ muso banna. O kuma e ye min kɛ maa ye la o dogola maaw la wa. O ma maa ye den ma jɔ k'a furu la a sɔrɔ e tɛmɛna n'o ye wa. A bɛ jogo jugu ɲɛna a bɛ jogo jugu ɲɛna ko bɛɛ y'a ɲɔgɔn de ma ye. E ma tɛmɛ ni maa ye fɔlɔ de wa. Ne y'a furu. O sɔrɔ n ka jogo ale kan k'a furu de. E bɛna maa ye ka furu ko kuma fɔ jɔn ye ne de ma tɛ ni maa ye ka woro ye wa. N'an ko an bɛ ɲɔgɔn lebu e ye karamɔgɔ ye kɛnɛmaden b'e bolo. Kɛnɛmaden tɛ e yɛrɛ bolo wa a bɛ ne kelen bolo. Est-ce que kɛnɛmaden bɛ ne kelen. Ne ye jeli de. Ne ye jeli de. Ne de ye ɲamakala yan. Baasi tɛ sa sare kuma caman man di ne ye sa sare n'an ka taa duuru an ka taa fanga la min bɛ an k'o fɔ. Zara kuma n'a ye a ka sabali. Karamɔgɔ wɛsɛ ne fɛnɛ n'i hakili ne kumari ye sa. N'i ye convocation in segin dɔ ye. I delilen yɛrɛ de don e ka to ne kan. Convocation a tigɛla 700 de ne tɛ 700 bɔ fu sare o tɛ kɛ o. O tɛ kɛ ne tɛ 700. Kine yɛrɛ natɔ filɛ. K'e mun fɔ i fa ye. E taara mun molobaliya kuma f'i fa ye. Kine bɛ fili e ma wa. E ma fɔ ko sare de bɛ to ka sira da e ɲɛ wa. Ayisa ko sarelakaw ka cɛnni de don naloma kɛni mun bɛ to ka sira da ne ye. E ma fɔ ko ne n'a ɲɛgɛra nani ye ko ne ka bɔ a jɔlen filɛ da la e ka na ka tagama ye. A banna. Ne y'a f'i n'i bɛ kuma ɲɛfɔ maa ye a ɲɛfɔ ka ɲɛ sa. Karamɔgɔ bɛ sɛnɛ e bɛ ka ko kɛ cogo min ni ne ko ma. Mɔgɔ cɛnni lakalakatɔ in kɛ. Sare n kɔli bila ɲɔni ka dimi. Ne t'a bila. Fɛn bɛɛ n'a cɛ n'i ji jigin sin na dɔrɔn. Kine e fa de nan'i jɔ ko ne ye n ka ci fɔ e ye. E cɛ sabali sa. E ma fɔ sare wa. Ni kelen fana tɛ sare o. Mais Kine ne y'a f'i ye n'i bɛ ci fɔ ka ɲɛ kɛ Kine.
E b'a fɔ cogo di ko sare? A ye ka to yen mɛ cɛ laga to yen mɛ dalen ka daga. Karamɔgɔ Wɛzɛ, ne ye nin fɔ dɛ, n'i ka nin ko in ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na, a filɛ nin ye. Cɛkina nin ma diya n ye quoi. A bɛɛ ni ba cɛ nin ma diya n ye. E ka tigɛ mɔbaliya kan fɔ la in fɛ sa. An ka taa. E ka taa. Nka karamɔgɔ bɛ se e y'i ta kɛ a tɔ tora ne a ma ban dɛ. A bila i kun na k'i ye ko kɛ jeli la i man ka ko kɛ jeli min na. Zara, i ma ye. C'est-à-dire hali ni mɔgɔ maloyala quoi a bɛɛ n'a cɛ ko dɔw bɛ yen sare bɛ mɔgɔ bila la. A fila ye convocation fara. N y'a jɛ karamɔgɔ bɛ se a ma fara ka ɲa fara ne fɛ. A banna. A bɛn n'a kɛmɛ wolonwula sara kɛ. Jɔn ne yan. Karamɔgɔ ne Wɛzɛ. A b'o sara dɛ. N'a m'o sara ni ayi Zara ni ne taara fɔ fanga la sisan k'a ye ne ka convocation minɛ k'a sara. Ayiwa i ka Ah, gulɔmi mais kan. baga mare fangaw fɛnɛ u bɛ A to ta sa. Bagama tɛ o den de y'anw bila ɲɔgɔn na bon ni den y'anw bila ɲɔgɔn na bon ni den nana ko préparation n'ale tilala k'o convocation minɛ k'o fara e kɔni b'a dɔn kɛlɛ kɛla ale ta ye. Ne ko n bɛ kuma e fɛ a fɔra ne ye k'e bɛ fa a mɛn na nka taa ka bɔ ayi yan. n tɛ fa n bɛ bɔ nin. E ka taa sa. ne tɛ fa n bɛ bɔ ne tɛ n tɛ fɛ e ka taa. sare ne ɲɛra la ne ɲɛra. kuma caman nɛgɛ tɛ ne la. Sare e tigɛden duuru ma don ne ɲɛda la wa. Banna n'i ma taa bɔgɔni mun ɲɛda la sare kɛ e ɲɛ ko banni n'e ma bere ta tile filɛ na i ka si bɔ ne karamɔgɔ Wɛzɛ. Ayiwa o de ka di ne. Sare nin banna o. Ne tɛ kuma caman na. Nin banna i man ka kɛmɛ wolonwula fara ka tila k'i tɛgɛ maga ne ɲɛda la k'i tɛgɛ su ne ɲɛkili ne ɲɛ den kɔnɔ sa. Karamɔgɔ Wɛzɛ e ka taa sa e ka taa. Baasi tɛ. Zara a bɛ nin to a t'a nɔ dɛ fɛn bɛɛ n'ala cɛ ni maa i mana bere minɛ ni maa i mana e ka bere minɛ i ka fɔ tu a bɛɛ n'ala cɛ i bɛ nin to i t'a nɔ. Nin banna o. e ka taa. Karamɔgɔ Wɛzɛ filɛ Karamɔgɔ Wɛzɛ ka taa. mɔgɔ ɲɛnama tɛ dɛ. Jaabi ta ne. Nin a filɛ kɛnɛmaden baden de b'a bolo yan. Ne b'a ka kow bɛɛ dɔn. Ka n'i ta nin fɛ i n'o tɛ kelen. I ma ye a bɛ k'a ka kow mɔgɔw ka bonya b'i ka sigida in na i n'a tɛ kelen. A ka ɲi ta Zara ne de bɛ yafa deli i fɛ. Awɔ ne bɛ sira ɲini. Sira an b'a ɲini kɛ ten. n'Ala sɔnna i bɛ photo ninnu ci ma Awɔ. b'u publier merci.